Balimao Anyakuma, très urgent. Bien jeudi 2 février 2023. Ko terrorisme ka Mali ci, ka Burkina ci, ka Niger ci, no toko ko Iyad Agali. Aywa kani erebelu kuye kani erebeli munumbe erebeli sema kelengele. Awa ko Iyad Agali ni erebelu ku tege di nyogoma. Mena RFI da confirmation di de. Awa Malien, Burkinabeu, chers parents du Burkina Faso, chers parents du Mali, la guerre ne fait que commencer. Il y a un complot international, ou je peux même dire des complots très graves contre le Mali et le Burkina Faso, amène à révélation Baké. Donc, nous sommes de cœur avec le président et le président général Ibrahim Traoré. Nous sommes de cœur avec le président maréchal Assimi. Donc, Maliens, Burkinabeu, aïwa, et révélation mena fo angana de RFI keni bora ka fo c'est RFI qui vient de confirmer ça tout de suite ou be ka essayer kube Iyad Agali kubole koko je ne dabali bankodi mena RFI e video minga mena RFI ka video boko ira aula katla ka fo angana tuguni terroriste fe be attaquer ke abe bobo Nigérian fan de fe kanade et deuxième mois aussi angé deuxième nouvelle France sur tuguni ou borani information doye ka ira ka fo ko comment on appelle là ko Iyad Agali ko obeka état islamique de kele parce que terroristes de recruter les bolo ka be ba yiri ka bo ou keleme ka terroriste ba de ta ka truke ka Niger fascisa pour attaquer le Mali, pour déstabiliser le Mali, pour déstabiliser le Burkina Faso. On a eu une troisième information très capitale. Oa ira ka fo ja terroriste fe be ka ta Mali ni Burkina attaquer abebe ka bon Niger bi. Terroriste faso de Niger yebi ou perle be ka Mali attaquer ka Burkina attaquer. Donc Burkina be ay aklito général Ibrahim Traoré là. Chers parents du Burkina Faso, restons unis. Chers parents du Mali, restons unis. Maliens, Aklito président Assimina. Ambeka Wuli Kanto Samno, c'est l'union qui fait la force. Mais quand il y a information sabana no fana soro, comme ministre, quand Jako français doit courir que terror quand français doit courir que tourissi et kubeta malla. Ja ministre moko dodo. Ja français ka service secret do de be. Ou be courir que ko lieu tourissi ou bena malla ou bu denga ta ministre kono anyo information fana soro en petit frère bel le cerveau bno et révélation di ameno bela jere boko ira aula ka fo nyana nye kele kura de damne amemo yini président Assimi fait na be se aka ministre gen de pambe orna ko sisa aka contrat be cassé aka ministre labla na be stran fana aka malien ka bo ka fo kante ministre fait ambo yini président Assimi fait ni ministre troya ame Mali nord be perdu bila mbeka tien de fo nyana mbeka tien de fo nyana koy Kadhafi mu armele me ka teme anka u tara Kadhafi ci parce que France kelen te nan kele de halni marfa kise kelen cira kidali bi u ka basi fle koy u ota mogo be dafale fle Niger français ou bala américain ou bala allemand ou bala anglais ou bala u ka basi fle Niger o perlen bedi u be bo Côte d'Ivoire u be bo Niger u be na Mali attaquer awante sous la fana me ka tien de fo ngena billahi ta'ala ni aye siri échapper parce que lieu risu wule ka tout fi anu nga fɛnw ma chante kosobe donc amena information beaucoup ira aula java jugu be ka ke Mali contrôle la ka fo malien den bela jelengena restons vigilants restons derrière nos autorités ka fo Burkina be ngena anga be ka ngolo di nyogoma ni complot kura de wulito e Mali Burkina ulu contrôle la donc na sigile be anga wulanga njo ça c'est un nouveau combat qui vient de commencer donc restons vigilants ka fo bela jelengena ka fo attaquer Niger frontière là et puis technique courant do bu bolo ou be terroristes ta ku recruter Nigeria ka terroristes recruter Tchad ka terroristes ni mercenaires be fra ɲɔgɔn kan ku ke ka Niger fa tew nous bena attaquer ke frontière fan ni mogo ye ni mogo ye terroristes ye ni mogo ye téléphone ta ku be surasu wole ou be beka téléco ou be beka ligne brouée parce que an be ka téléphone munu ci a be français ka Orange wo a Malitelo a be français ka compagnie di donc ali français tate ni arabu ta do ni français be jeka a be broué c'est ça ni terroristes be ka teme frontière romina ou bo communication be broué hali ni téléphone ci ate do i ka téléphone ligne be débouché ils ont mis tous les plans terroristes be na ka attaquer ka taka ni ay be woleli ke ay na terroristes be kana o ka soro ka téléphone sonadi ou ka plan be tracer les boubulu mbena be revela fendo be nte fa ko lu ira flo mais dona natala meno fongo ko ira ola katla ka nyefo malien den bela jelengena RFI e kuma mun fo Iyad Agali kan meno boko ira bela jelena donc ka nyefo malien ni Burkina be nyena
RFI ye mun fɔ ko Iyad Agali terroriste ɲɛmɔgɔba Iyad Agali k'a bɛ Kidali an bɛ yɔrɔ min na ko bi awani rebelliw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi rebelle minnu nan ko ne ma fana ko rebelle de terroriste de ne kumakan tɛ RFI kumakan don mena kala mena RFI kumakan kala aw n'an bɛ jɛ ka RFI lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc ko n'an bɛ se ko n'an bɛ taa an bɛ se donc Maliens ni Burkinabɔ aw n'an ka jɛ ka lajɛ bi ye jeudi 2 février 2023 aw n'an ka lamɛn. Bonjour Juan, bonjour tête de la RFI. C'est toujours pour moi de vous retrouver. Eh bien, écoutez, merci infiniment de vos encouragements. Vous êtes... Ni erreur fitini dɔ kɛ quoi n bɛna bila daminɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka daminɛ lajɛ dɛ u bɛ ka mun fɔ Iyad Agali ka ko la aw n'an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. RFI b'a sɔbɛ de la nin ko la dɛ donc a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna RFI de bɔra ka nin fɛn bila san nɔ donc n b'a a vidéo complet kala aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ voilà vidéo filɛ nin aw n'an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sosten. Bonjour Juan, bonjour tête de la RFI. C'est toujours pour moi de vous retrouver. Eh bien, écoutez, merci infiniment de vos encouragements. Vous êtes à Abidjan, on vous écoute. Vous avez des questions sur Iyad Agali, le chef du groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, après les informations révélées par RFI en début de semaine. Bien évidemment, une semaine après sa rencontre avec les notables de Menaka, Iyad Agali s'est entretenu avec les groupes signataires de l'accord de paix de 2015. De Kidal, précisément à Djounan. Quel serait l'intérêt de ces groupes à s'allier à Iyad Agali vu la configuration politique et militaire actuelle du Mali? Allez, bonne question, effectivement. Et cette rencontre, elle a eu lieu la semaine dernière à une quarantaine de kilomètres de Kidal. Bonjour David Bachet. Bonjour Juan, bonjour Sosten. Journaliste au service Afrique de RFI. Abela Djelame, Kouye Nyonye Kidal à 40 km de Kidal. Erebelu ni Iyad Agali ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye u bɛnna mun de kan n bɛna o yɔrɔ fana bɔ k'u kala aw ni an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ fana ko n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ si kana décourager dɛ kɛlɛ in filɛ nin c'est un combat à longue durée donc dogona t'a la bilen an ka ɲɔrɔ tɔ lamɛn sisan nɔ. Lié au contexte immédiat. Oui, ce n'est pas une alliance, mais il y a quand même une entente. Oui, absolument. Surtout qu'Iyad Agali est venu avec une autre demande. Alors, il n'a pas exigé de combattants ni d'armes de la part des mouvements armés, mais il leur a demandé leur soutien pour recruter parmi les communautés locales. Donc, il n'y a pas de partenariat formel, mais ce que veut Iyad Agali, c'est quand même recruter des hommes dans les territoires où les groupes armés du Nord exercent leur influence, en passant par les chefs traditionnels, par les leaders communautaires. Et d'ailleurs, Iyad Agali a aussi rencontré Mohamed Aguintala, l'aménokal, c'est-à-dire la première autorité traditionnelle de Kidal. Alors, est-ce que des combattants des groupes signataires vont finir par combattre avec le JNIM, non pas au nom de leur groupe armé d'origine, mais au nom de leur communauté, de leur fraction? C'est ce qu'on peut imaginer. Ceci dit, Juan, les groupes signataires ont eux-mêmes besoin de toute leur force, puisqu'ils sont eux-mêmes engagés dans le combat contre le groupe État islamique. C'est déjà le cas du MSA, qui est en première ligne dans la région de Menaka pour protéger les civils, et ce sera bientôt le cas de tous les autres groupes, puisque le CSP, qui les rassemble, voilà. Et tamaseki minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ rébellion na k'u ko k'u ni Iyad Agali bɛ jɛ ko ka EJS ko terroriste wɛrɛw bɛ ka na ko Iyad Agali ko tɛ ka tamasekiw faga dɛ ko Iyad Agali tɛ ka nordistes faga dɛ ko ayi dɛ ko mais ko terroriste minnu ko EJS état islamique mɔgɔw et je m'excuse ko état islamique mɔgɔw ko voilà ko état islamique mɔgɔ ninnu ni u kɛlen bɛ ka terroriste groupe dɔ dilan Niger u bɛ ka kɛ i n'a fɔ terroriste groupe fila bɛ kɛla ko mais ko Iyad Agali ko o tɛ ko bɛ ka mɔgɔw défend ko bɛ ka nordistes défend ko rebelle bɛ ka fara Iyad Agali kan k'u ye pacte signé k'u ni Iyad Agali k'u bɛ ka jɛ ko ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yɔrɔ na ko bi aw ni ala cɛ Iyad Agali ye malien mɔgɔ million hakɛ mun faga o Iyad Agali ka taa Kidali fo Faransi b'a disi gosi n'o ye ko non ko bɛ recrutement na ko mɔgɔ caman bɛ ka fara Iyad Agali kan bi aw ni ala na kira cɛ o tɛ ko wɛrɛ ye o tɛ mɔgɔ ye ko ɲɛsin malien denw ma an ka kuma tɔ lamɛn donc a ɲɛfɔ aw ɲɛna o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la n bɛna mun ɲɛfɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna n petit frère Ben le cerveau ye révélation dɔ kɛ an bɛna o révélation an b'o ka dama vocal dɔ k'o yira aw la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ na ko bi malien n'an sigilen b'an ka wuli an k'an jɔ dɛ kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ donc k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ caman bɛ ka bɔ bi ko oh non k'an ka taga kɛlɛ kɛ rebelle fɛ an tɛ se ka kɛlɛ kɛ rebelle fɛ sisan dɛ Assimi bɛ position min na position yɛrɛ de ka ɲi an ka Assimi soutenir nin position na n'an ye marifakisɛ kelen ci Kidali bilayi Faransi ni a jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛ wuli ka na Mali yɔrɔ bɛɛ ci u b'a bɛɛ di rebelle ma n'u m'a kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛ laɲini dɔrɔn na sisan nɔ ani rebelle ka tu ɲɔgɔn na dɔrɔn an ka rebelle to u ka dɔgɔ ka théâtre bɔ la an kana s'u ma dɛ
nous fera sera ma bebo kalamau mais Assimi be position mena opposition kadine rei donc amena révélation bo petit frère Ben le cerveau yo kuma mu fo ameno kala aw nambe je kula je nyoko fe anyo de fo ko nambe ta ambesi bien jeudi 2 février 2023 aw nanga je kanaje Kidal est plus sécurisé que Kati parce qu'on frappe à Kati. Kidal est plus sécurisé que Bamako parce qu'on a réussi à se mobiliser pour l'insécurité de la planète. Kidal est la ville la plus sécurisée au Mali parce que c'est à Kidal que tout se prépare et moi j'étais à la Banakonta à Daorola donc vous la payez mais vous êtes chi Yorola donc à fin bébé Sénat Mougou Kelen Chili Kidal comme ministre de Niake Niake c'est l'OTAN qui va intervenir et au tête dans le nord de la Zé. Vous voulez la 2012 les raisons du nord ça va même en quelques jours. Cette fois-ci, ils vont progresser parce que Assimi est une menace pour les intérêts des Occidentaux. Et au bout que ça va bouger, donc pour que gagner le résumé qu'on a réussi. Voilà. Aw bela jele ni kuma me sande. Ame woro na ko bi. Ni ministre kunte ya. Angu mise kata Kidali kama. Ma antange ministre beyan. Na ye mugu kalen chi Kidali. Autant ne bena intervention ke. Ou ban gen. Erebelu tangende. Tubabu yɛrɛ de bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ko OTAN u b'an gɛn ka bɔ Gao u b'an gɛn ka bɔ a fanga b'u la n'an ye u b'an ka radar u b'a bɛɛ kari-kari n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna koyi yalɔ nɔlɔma dɔw sigilen bɛ non an b'a kɛ tan a tɛ kɛ tan dɛ Assimi b'a dɔn Assimi ɲɛ bɛ tiɲɛ na o donc an bɛ an ka gouvernement kɔ an b'an ka transition kɔ an bɛ mun ɲɛfɔ Assimi ɲɛna dɔrɔn n'a bɛ fɛ Mali ka Kidali sɔrɔ a kana tan ta ni ministre a ka ministre gɛn petit frère bɛɛ de ye révélation ba dɔ fana kɛ tuguni n bɛ n'o fana yira aw la ko ministre mogo do fana ministre mogo do pe mero fana ko terroriste bebe glan Kidali di terroriste ba fe be attaque fe be ka bebe glan Kidali di Niger service de renseignement de la ka fo 2019 Mamadi Issoufou Niger président koro a de la ka fo 2019 Ibeka ngena paix à son âme ko Ibeka ka wuli ka jo ko terroriste fe be ka Niger ci ko terroriste fe be ka Burkina ci ka bebe marafa soro Kidali di ko muna ko bi se ka ke mena kala Niger service de renseignement ne bora ka de kuma fo de aw ni anga je anga ni yoro la je fana tuguni anyo de fana ko na mbeta mbesi ante galo ndoro mo la Niger service de renseignement ya fo en 2019 yani Ibeka ka bo fangala aw ne ko terroriste ko erebelu yere de terroriste yere yi mo folo folo mi ya fo o ye Niger di aw ni anga je kala je nyoko fe. C'est simplement un acte de bravoure. Que le président Issou Mahamadou dise que le statut de Kidal menace la sécurité intérieure du Niger, c'est un corollaire, un postulat, une vérité inébranlable. Ce que beaucoup ignorent d'Issoufou Mahamadou, il ne parle pas dans l'air. Il bon, abela jele ni kuma me sande. Donc, à fort bela jele ngena. Voilà. Traquenards et attaques multiples pour nuire au Niger ont été préparés à Kidal. Donc, il y a des complicités. Voilà. Ko terroriste fait bébé attaquer ke ko kata Niger déstabiliser. Ka bébé ka attaquer bébé glan Kidal di. Niger service de renseignement ne manga ni de. Anga nyoro to la mesisa. C'est simplement un acte de bravoure. Que le président Issou Mahamadou dise que le statut de Kidal menace la sécurité intérieure du Niger, c'est un corollaire, un postulat, une vérité inébranlable. Ce que beaucoup ignorent d'Issoufou Mahamadou, il ne parle pas dans l'air. Il a les preuves que certains traquenards et attaques multiples pour nuire au Niger ont été préparés à Kidal. Donc, il y a des complicités. Le chef de l'État a eu le courage de l'affirmer à haute et intelligible voix. Mieux, il suggère la révision du statut de Kidal. La sécurité, a martelé Issoufou Mahamadou, est un bien mondial. Certains ont trouvé ces propos très tranchants. Eh bien, c'est une qualité qu'il faut reconnaître à l'enfant de Tandaï. Ce qui intrigue le président Issoufou, c'est qu'il y a des mouvements signataires des accords de paix d'Alger qui ont une position ambiguë. Oui, ambiguë. Pire, certains mouvements sont de connivence avec les terroristes. Bon, on bela jele ni sanno. Bela jele ya yi. Ne be vidéo direct de la ibe ka wole mbe vidéo direct de la ko mi rappeler ya kambe ba. Donc kanya fo bela jele ngena anga famia ka fo ame worom na ko bi. Ayere ni de ni kuma infora abe sanna ni be sanduru bo sisa. Ko an erebelu ko
terroriste fait beta Niger attaqué ka bebo Kidal di terroriste fait beta Burkina attaqué a bebo Kidal di ou ya Kidal ou beka Kidal yo Niger fana faraka comme Niger président changera président dombe san non mo de fo obela jelingena Kidal ko c'est très compliqué de o le koso pour que mo beka lafia asimika ministre gendron ministre des problèmes ye beka tien de fo obela jelingena et puis mana révélation de que ministre kan aw ni na mena je kula je nyoko fe ka fo yana rebelle munumbe ni a rebelle jamane be parce que ministre de bi bon nanu wula fana kambu kele fana tuguni abena ke togo dola na wula kambe rebelle kele sisan non ministre be taka ke ka Kidali fa u ba fo ko rebelle de be kolu wule ku ka takai u ba nga jamana u be zone tampon ke u bo plan de kan donc erreur kala mun kera asimbolo o ye ka ministre ka contrat kuma nga renouveler ne ya fa wakati la mogo do ko ya segu ka kala beta bon ta ya problème kono anga suma de fanga bina wakati bina il faut ça dit ni fanga bina wakati bina quoi ibe ko bege ke kana ko suma ya quoi ibe ko bege rapidement de wakati la ni asuma toi on détendu ni toi wo trop ou be avancer et il recule pas en frappant parce que non ame machine à calculer ta non en bas ketan après ma ketan toi ou bena kanga plan betien toi ou te sinogo la koyi ama sigi kambe plan traso le o kuma la olu agla ko olo munda agla kantan tieni horreur ta faveur olo munda anta donc oui donc on y a fait bella jelena nous sommes ensemble amena révélation ba do fana ke tuguni amena révélation ba do ke ministre makan ko jako français o ka mogo do be ki dugo ka avion ta kana o ka service de renseignement petit frère bel de cerveau bena révélation ko amena ko français o ka service de renseignement mogo do be ki dugo kana Bamako kono bi ko Francis service de renseignement chama kelebe ka Bamako fabi ko ministre ou ben na fo turusi ubu dogo ata ministre kangono ja militaire ou de do service de renseignement de do au révélation bi jeudi 2 février 2023 petit frère ben de cerveau ya fo amena kala au ne amena bela jele ngo fe ka fo ena ka fo jampa jugu ba de be Mali contre là mais cher peuple du Mali angana fengede au na ngana me voilà ministre continental kuga manda renouveler ta masse ni 2023 be ba yoro ame ka kuma fo Bamako ame kla ka kuma wara fo ne de be ka fi jana ala ka jamana en kiso ma ko anya bala voilà la faral gela e jome ko do inte tigenya kelenta nga e rebe kla ko tigemina do mo bugo i jole me ki bol abana awo mede ok voilà donc maintenant ça anga sabana anga na mesan Francis Gueye kay ministre tuiga jamana kono e ko ke Francis Gueye mas isolay matakama wallahi au mois de décembre Francis Surasita ani kelen na sous dibila ka do ministre kono ma Mali informé personne n'est au courant un contingent non officiel au dona ministre kono Francis Malien est-ce qu'il y a une kuma me folo ame sigi aronika comme mois de décembre temelena Francis Surasita ni kele dugo ka do Mali kono u ka service de renseignement Surasita ni kele dugo ka do Mali kono kata ministre kono o de ko sanga manga ministre gain ministre est Francis de ye petit frère bel de cerveau ba révélation fo amba kala billet jeudi 2 février 2023 anga ben de cerveau la main Francis Gueye kay ministre tuiga jamana kono e ko ke Francis Gueye mas isolay matakama wallahi au mois de décembre Francis Surasita ani kelen na sous dibila ka do ministre kono ma Mali informé personne n'est au courant un contingent non officiel au dona ministre kono Francis Surasita ani kelen au mois de décembre il y a 10 jours au mois de janvier Francis Surasita muga ani wolofla na au dona ministre kono bebe jiki ko français o do ko na tourisme na Mali kono ministre Surasita de do bilahi mais on va que tu vas dire ne de ka finir la waji akibara ka nga sednya mo ma min be fo be sampele ka ta nya fambe anya akibara soro anya dadu aduma ka be pese ka duma afle ne fema bola bo jate mina ni lara welo be sena ko ma ona nga akibara soro to ko do parce amani jamana kisini a wakati amani fara blada minangele ngono ko ni aga to dra agency wala ya to ane kibara la sala sero mo bara do be sena ka nyefoina ma fana ngo ministre ni e Francis Gueye ni ma ministre Gueye ma Francis Gueye a yɛrɛ y'a prévu sande comme mois de décembre tɛmɛlen français bɛ k'i dogo ka Mali fa u ka service de renseignement na u bɛ se ka fanga in dafiri cogo jumɛn u bɛ se ka fanga in dafiri cogo u bɛ se ka problème créer Mali la cogo jumɛn ministre ɲɛmɔgɔ bɛɛ fana français di
anga belle le cerveau kan kuma anga retour don ka permettre la révélation ba do ke ministre ere ke chuku kan name France guerre kay ministre tuiga jamana kono e ko ke France guerre mas isolay matakama wallahi au mois de décembre Francis Surasita ani kelen na sous dibila ka do ministre kono Mali informé personne n'est au courant un contingent non officiel au dona ministre kono Francis Surasita ani kelen au mois de décembre il y a 10 jours au mois de janvier Francis Surasi Muga ani wolofla na au dona ministre kono bébé jiki ko français au do ko na tourisme na Mali kono ministre Surasi de do bilahi mais on va que tu vas dire ben ne peut pas finir la waji akibara ka nga sednya mo ma mi be fo be sampele ka ta nya fambe anya akibara so dra kuma be fla bela jele kuma bela jele me aya ye ministre be na ke kasara mi yama mais amena oro fana kala be je kula me nyongo fe ministre ere composition be français ou ka mogodi amena oro fana kala be je kula ma familiale ma mi tara recherche ke nor la yini kuma so yako ma mi makala obe mu fo donc malien ou ma qui aucun problème alors que ameka armée min jalaki mina fin do fawnya aka bon hakilma l'armée malienne n'est pas libre de ses mouvements un protocole signé accord de défense militaire avec la France au ba do min ba kono au ya papier ni en kelembe ka papier ni ka ye min ba kono ma papier jonjon fo soro on connaît papier do soro mais ma papier jonjon soro mimba kono nya chama miala mais akabo hakilima mais mais c'est comme mieux fa nya na krenkere yala bibi na Mali armée assyrien de dos Mali armée n'est pas libre de ses mouvements et avion bien retourné au Sévaré il y a des avions basés à Sévaré mais Mali armée tu sais qu'avion la 8 ans que autorisation ni français au mati ou le ministre Nyamro anga jamana kono Mali armée le ministère de la défense tu sais le Mali est un état souverain le Mali est un état sous tutelle aujourd'hui mais aucun femme ministre mi inflenie au beka me ko ministre te français ka sous département do des ministres français ka baraka yoro de aka entreprise ou des ministres ni de l'admi ou de papier ngono amena kansan ni papier ngono ni ministre takalaje le chef de service de renseignement général centre conjoint d'analyse de la mission un français depuis 2013 à Bien brigadier général chef d'état-major de la force MINUSMA c'est un français le bureau de Kidal le responsable c'est un français le directeur adjoint de la police de la MINUSMA le directeur général de la police de la MINUSMA c'est un français donc a nyafo nyana kafo ambe woro na ko bi MINUSMA ere wala amba yoro kay retour doni d'état-major aya keto de force MINUSMA c'est un français le bureau de Kidal le responsable c'est un français le directeur adjoint de la police de la MINUSMA c'est un français le conseiller principal de la sécurité de la mission MINUSMA c'est un français Anadif il n'est pas encore clair à quel était malien oui MINUSMA est responsable mais oui chez eux Mami yere tarafo Touaregu Nyanako on va vous débarrasser on va vous donner votre celui qui a promis aux Touaregs leur indépendance pour quitter le joug des esclaves noirs la phrase abela jeli ni mede donc a fo yana au néerlandais de o tiki néerlandais di donc a fo bela jeli ngena donc o jafo bela jeli na nim kunye élément do yo ko yira wala ka fo ou be ka plan mun tracer Mali contre la et comment on appelle là bela jeli ka wuli anga chesir de anga président Assimi ngendeme on est de cœur avec les autorités de la transition ka fo président ngena
vraiment nous fait qu'elle a mandogon ni président RB Sranka ministre gain akato anga boanga foko abala ministre on va sortir pacifiquement, pas de violence, on va demander à la ministre de dégager. On va demander à la ministre de dégager. On va pacifiquement, on va dire qu'il faut vraiment ministre kataka banfi. Donc on bora ko oro de fo. Donc voilà, a bela de l'influence koro. Donc on va vidéo bla or là. Burkina be ni Malien on be kan teke di nyoma. Ataki fefe ka ken jamana fefe la bebe ga bo Niger di ani Kidal. Donc vraiment président Simi n'a pas fait Kidal ka libérer. Peuple tout a ka bo akika légitimité ira. Angani ba ko bi an ba ko shino o de kudo ka be ciao ciao.